yani a caman ta lajɛ caman ta kɛra o de ye i b'a sɔrɔ tirɛli bɛ ben dɔrɔn u bɛ a fɔ ko bɛ armu ta donc fana b'u touché parce que an caman ta kɛra ten ala barika la ni min ta t'i tɛgɛ i ta y'i sen a fɔ ne yɛrɛ ta ye tɛgɛ de ne tɛgɛ de karila m'a fɔ ma ala kɔni barika la ni min ta t'i sen o ta ye tɛgɛ bon kunkolo o kɛra kapitɛni dɔrɔn de m'a fɔ ma kapitɛni sɔrɔ kunkolo de la mais an ka mɔgɔ ye combat kɛ yɛrɛ bon nigériens fana nana appuyer ka ɲɛ bon moyen kun b'olu olu ka véhicule bɛɛ kun ye blindé an yɛrɛ sera Niger olu yɛrɛ ko munna an bɛ bɔ ni Kiani Tota ye ko parce que a fɔra ko bulon bɛ nin patrie la donc kab'o fɔra dɔrɔn olu ka force spéciale de wele ka na m'a fɔ a bɛɛ blindé même u ka ambulance a bɛɛ blindé mais Tota kelen kun t'olu fɛ mais anw de ta ye Tota Kia hein a ko ma nɔgɔ quoi wallahi bilahi or que an gosila yɔrɔ min na an donna don min na nigériens kun bɛ ɲɔgɔn rencontré o don o lendemain de bilan kun kan ka n'an sɔrɔ yen donc an bɛ sɔrɔ ka fɛn patrie daminɛ mais donc san'o ka kɛ an nana bi amiskadi kɔnɔ donc nigériens nana appuyer vraiment an kɔni bi yan basi foyi kɔni tana bɛ k'an tile ka ɲɛ u bɛ ka furaw kan na yɛrɛ comme il faut wallahi o dɔrɔn de don n'an m'o système kɛ caman bɛ taa wallahi bilahi don o don dɔ de bɛ ka bɔ an na don o don dɔ de bɛ ka bɔ an na han est-ce que a bɛɛ ye janfa k'a fɔ k'an t'a kalama an b'a kalama chefs b'an bila ka taa mission na chefs yɛrɛ tɛ kɛ terrain sanfɛ an ni autorité minnu bɛ taa olu de k'a lajɛ k'u ka mun lajɛ ka baara kɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn dɔrɔn tɛ nin kuma fɔra k'a fɔ a ye cogo bɛɛ bilahi k'ale ale ka mission to yen n'i ka mission to yen patrie ye patrie de n'a tɛ patrie ka ko min ka kɛ patrie n'o tɛ kɛ donc an b'a garanti o ka fisa i ka bɔ ni manu ye ka n'an bila boucherie la han n'a fɔra an bɔra 30 véhicules o de tun b'an kɔ citerne kelen o ni camion fila 30 véhicules mais 30 véhicules la armure dama dɔrɔn de tun b'u sanfɛ an fama a tɔ bɛɛ véhicule de si mobili tun b'an bolo yɛrɛ de mais que faire mobili si tɛ da la mobili kuntanw ta ka d'an ma an ye dusu de ta ka combat kɛ ten dɔrɔn m'a fama an ye dusu de ta ka combat kɛ parce que n'an ma combat kɛ bɛɛ bɛ sa tayɔrɔ t'an na an bɛ kungo kolon de kɔnɔ ala yɛrɛ de kɔni y'an guider ten dɔrɔn bilahi k'an kun ɲɛsin Niger kan ntɛ maa si kun tɛ bɔ na parce que mɔgɔ ninnu y'a essayer k'u b'an encercler yɛrɛ de an ma sɔn komi GPS bɛ dɔw bolo donc olu essayer la ka Niger ɲini k'a fɔ an k'o sira in de an ka o de tigɛ o la o kana se k'o datugu an da la déjà kɔni o ye Minaga fan bɛɛ minɛ tayɔrɔ t'an na Minaga donc an y'an kunna Niger kan donc o bɛɛ bɛ k'an course donc Nigériens de nana bɔ sisan u kɔfɛ sisan donc ka sɔrɔ ka kɛlɛ cɛn u bolo donc perdi min ta classe an ka mɔgɔw m'o ta wallahi bari an taw de bɛ fɔ u taw tɛ fɔ m'a fama an yɛrɛ an ka élément minnu nana terrain tu la olu ka kɔɔriw ye yɛrɛ Nigériens ka kɔɔri dɔw ta mais ala barika la Nigériens taara n'an ka kɔɔri fo Gawo an ka kɔɔri bɛɛ taara Gawo kɛra ni blessé ye Ɲamɛ yan u ka hôpital ba yɛrɛ la chaque fois autorité dɔw bɛ n'an lajɛ u ye dumuni d'an ma comme il faut u b'an furakɛ comme il faut m'a fama an kɔni bi yan basi foyi t'an na